An filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye sibiri ye janvier kalo tile 17 san 2026. Jɛmukan ale tɔgɔ ye kɛnɛ kan min ye sibiri o sibiri ye ale bɛ sigi nɛgɛ kanɲɛ 12 ka taa kuncɛ nɛgɛ kanɲɛ 13 ni maa welelen t'an bolo. Tilegan in na ne ani Fala ye an ma tilelafana dun fɔlɔ nka an na nin baara in kɛ nin e falen don wa? Daraka ma yele wala. Ayiwa maninkakɛ k'a kɔrɔ ta dɛ tigɛdɛgɛ tɛ bi dɛ wa kunun to fana tɔ tɛ yen fana dɛ o fana bannen don. Fala ye an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. An ka farafinna kolakɔlɔsilaba dɔw bɛ yen ani an ka jateminɛlikɛlaba dɔw bɛ yen olu ko diɲɛ kɔnɔ ko kura tɛ kɛ Fala ye, kɔrɔlenw de bɛ segin ka na waati ni waati bɛɛ. Jamanadenw ni jamana maralaw olu de kan ka misali ta kɔrɔlen na yaasa u ka bi ka ɲɛ u bolo. Fala an ka ngara caman ko ni bi ma to maa min kɔnɔ ni kununko ma to maa min kɔnɔ bi to t'i kɔnɔ. Fala ye maa tɛ min ye i tɛ se ka k'o ye dɛ, i ye min ye i y'o de ye, i tɛ se k'i yɛrɛ falen cogoya si la. Kuma caman bɛ sen na bi, waleya caman bɛ sen na bi. Fala ye an ka ɲɛmɔgɔ minnu bɛ jamana kunna u sɔn min ka jan u bɛ ko jateminɛ sabula u ye maa caman lamɛn. coup d'état kɛ waati kana se fanga jɔyɔrɔ diliw ma. Fala ye maa min bɛ yen k'i ma lamɛn Kati ma yɛlɛ ka taa dɔ fɔ Kati a ka dɔgɔ. Bi kɔni bɛɛ lajɛlen n'i ko n ko i b'a fɛ ka taa fa min o dɔnnen don. An bɛ dangu min na nin waati in na Fala ye a ma nɔgɔn dɛ. Ani bamanci wale ni wale kabaw karilen don ɲɔgɔn na. Senkɔrɔ jugu ni kɛnɛma jugu ni ɲin jugu olu b'an senkɔrɔ. An yɛrɛ dama fana tɛ se ka ɲɔgɔn to. A bana ta bamananw ko k'an k'a to yaasa an ka mɛn to kan. Nka nin waati in na dusumango ale tɛ fa togoni na fiyewu sabula ale t'o dɔn fɛn kalama ye. An ka jamana bɛ taabolo min na an bɛ dakun min kan baara minnu bɛ sen na lawaleyali minnu bɛ sen na cɛsiri minnu bɛ ka kɛ bi k'an ka jɛ an ka sɔn an ka waati an ka degun kun an ka magan kɛ an ka sɔn yaasa min ye jamana bɛ se ka bɔ degun ninnu kɔnɔ. Fala ye tiɲɛ don nin waati in na an bɛ kɛlɛ la, nin waati in na degun bɛ jamanadenw kan, nin waati in na maaw muɲunen don nka a ka ɲi fana waati ni waati maaw k'a fɔ ko alihamudulilayi o b'a ko ja kosɛbɛ. O la anw b'a fɛ nin waati in na Fala ye baara minnu bɛ yen n'olu de fɛɛrɛ ni fɛɛrɛ jumɛnw sigilen don tajiko gɛlɛya fana baara minnu bɛ ka kɛ o la Fala ye maaw ka se k'a dɔn k'a fɔ n'o y'a sɔrɔ u bɛ se k'u hakili latigɛ yaasa baara ninnu ka ɲɛ. Nka Fala ye kuma minnu bɛ sen na tile 2 in na n'o min kun ye ale ka jɔyɔrɔ 2nan tigi ye n'o ye Konare a bɛ balo la wa a bɛ wolomasiri tabaw ka kun kan bi a bɛ tumutukaw fɛ a bɛ baara la Fala ye. Commandant Isa Tangara a bɛ Kidali bi a bɛ baara la Fala ye n'u ɲɔgɔnna caman. Ala kɔni ye anw garisɛgɛ ja Fala ye ka aya to selen ye an ye papiye ta an taara lajɛ kaso la Fala ye an n'a ye baro kɛ an n'a masalala an ye fɛn caman mɛn. Fala ye ko n'a kɛra n'a ma k'i ɲɛna n'a ɲɛfɔra n'i y'a ɲɛɲini i bɛ ko caman faamu. Ne tɛna n da don ni aya ka baro la bi k'o fɔ ne ye min mɛn o la o bɛ ne bɔ nka n b'a dɔn an ka jamana kɔnɔ an filɛ taabolo min na bi Amadu Aya Sanogo Biya Fala ye misali ba de don. Komi bi an ka mɔgɔw bɛ livrew sɛbɛn, an ka ɲininikɛlaw bɛ yen, an ka sɛgɛsɛgɛlikɛlaw bɛ yen, an ka Mali télévision soba bɛ yen. N'u kun sera ka Aya la masala k'a la baro a ka dɔɔnin fɔ an ye Fala ye a ka bilasirali dɔw fana kɛ a bɛ fisaya kosɛbɛ furancɛla fanga ma. Komi gafe sɛbɛn ka gafe baara kɛ o ma nɔgɔn anw dɔw ma nka an ye min mɛn o fɔ don min na o ti bi ye sabula an ye papiye ta an taara ka taa Aya lajɛ Selenge an n'a ye baro kɛ tile 1. Fala ye o de la an y'a dɔn ko Aya ka kiiri tun tɛ se ka kɛ
parce que ko mun kɛra ani minnu fɔra an ye minnu mɛn kiiri sira fɛ ani kiiri ta nacogo fɛ an y'a faamu k'a fɔ ko in a ma nɔgɔn o kama an bɛ dan yen Amadu Aya Sanogo kɔni ka mara kɛcogo waati min na ko tun b'a bolo o ye misaliba ye bi Général Asimi a n'a tɔw bolo fala ye an bɛ dan yen yɔrɔ la nin ye an donkan ye tilegan in na bɛɛ lajɛlen ka se k'a dɔn k'a faamuya k'a fɔ jamana mara kura tɛ yen tɔw ye fili min kɛ i bɛ bɔ o de kunna ka se ka taa ɲɛ fala ye degun min y'u sɔrɔ fɛn min ma ɲɛ u bolo o ma ɲɛ kun jumɛnw na u dimanaw bɛ yen u baarakɛɲɔgɔnw bɛ yen u jɛɲɔgɔnw bɛ yen kuma tɛ bi maa bɛɛ lajɛlen labɛnnen don ka furancɛ fanga dɛmɛ yaasa a bɛ se ka ɲɛ cogo min m'a fɔ anw minnu ta ye pilasi ɲini yɛrɛ fala o kana gɛrɛ anw na dɛ ni y'anw wele an b'a fɔ k'an bɛ taa vɛsi san sini sɔgɔma sugunninkura la k'an ko k'an bari dɛ o kana anw wele dɛ anw n'i ko anw ma n ko ka ban dɔrɔn o y'anw ɔnzɔnfini ɔnzɔntu ye donc an b'a ɲini u ɲɛmaaw fɛ nin waati in na u ka t'u jɔyɔrɔ u ye baara in daminɛ cogo min u ka t'o gun kan maa ka tɛntɛgɛli mali maa ka sɔrɔŋani dali maa ka laɲini ni a yɛrɛ ye jɛkulu ka laɲini yiriw yɛrɛ ye maaw ka wuli ka jɔw u ka nin bɛɛ to yen n ye fɛn fila min fɔ n bɛ segin a ka fala ye u kana sɔn maa si k'u nɛgɛn k'u don diinɛko kɛlɛ la u kana sɔn maa si k'u nɛgɛn a ka kabila tɔgɔ la k'u don siyako kɛlɛ la ka mɔgɔ fisa ni mɔgɔ ye u k'u jija u y'a daminɛ cogo min ka t'o sira kan maliyɛnw sigilen don u tulo b'an bɛɛ la u ɲɛ b'an bɛɛ la bɛɛ kɔnɔ fɛrɛ tigɛlen don i kɔfɛ fala ye jamana in mara k'a daminɛ Modibo Keyita la ka na se Asimi ma ni maa min y'i sigi k'a lajɛ n'i ye maakɔrɔw lamɛn i bɛ tɔmɔta caman sɔrɔ a la caman bɛ girin ka jɔ la fanga nɔfɛ ko tɛ dɛ hali ni Asimi taara u bɛ girin fanga wɛrɛ nɔfɛ o de ka ca anw fɛ yan baarakɛla de ka dɔgɔ mankutu tiɲɛna mɔgɔ tɔgɔ tiɲɛna jɔyɔrɔ kama nafolo kama hɛrɛ kama u yɛrɛ kelen ye o mɔgɔ de ka ca fanga nɔfɛ anw fɛ yan tuma bɛɛ sɛbɛkɛlaw baarakɛlaw minnu b'a ɲɛdɔn olu bɛ kɛ dɛnkɛrɛfɛ ye wa hali n'o maa kelen ko k'u bɛ wuli k'u kun wuli fala ye tɔgɔ tiɲɛ bɛ taga karisa non lui là il est mauvais hein ala k'an sɔn hakili ɲuman na tilegan in na an bɛ taa anw ka wolomasiri tabaw ka daga kɔnɔna na fala ye ni ala sɔnna ma sinikɛnɛ sinikɛnɛ yɛrɛ tɛ o araba de don tarata de don tarata nata o bɛ bɛn janvier kalo tile 20 ma an ka wolomasiri tabaw o bɛna kɛ u ka san 60 ale ni 5 sɔrɔli ye fala ye défilé a bɛna kɛ jeudi kɔnɔna na base la labɛnw bɛ sen na min ye jeudi min yɛrɛ n'o ye régiment 34 ye général de division Umaru Baru Jara a taara ɲɛ da cɛdenw kan yen cɛden 500 olu de kan ka défilé in kɛ wolomasiri tabaw ka bolofara belebelebaw b'a la yaasa ka se ka ko bɛɛ lajɛlen sigi sen kan baara ka se ka kɛ ka ɲɛ cogo min ye Baru ale taara k'o lajɛ n'ala sɔnna a ma bi n'i ma fili fiyewu Sadio Kamara ale yɛrɛ minisiri kan ka taga ko tɔ bɛɛ lajɛlen lajɛ yanni défilé don cɛ sabula tarata nata in o de ye 20 janvier n'i ma fili fala i ka sɛbɛnw b'i bolo dɛ o tɛ tarata ko polisiso Nbarika Kamara nin kalo in tile 10 ale n'a ka cɛdenw y'u bolo da siganama 5 ka fala ye k'olu tɛ dɔwɛrɛ kɛ koyi maa ka jakarta maa tunu n'i sera n'a ye olu ma k'a feere u ma dɔrɔn u b'a ni minɛnw bɛɛ lajɛlen bɔ a la k'a bayɛlɛma taw k'a d'i ma k'i ka taa n'a ye u tora o de la Sabalibugukaw maaw y'a ye k'a fɔ jakarta suɲɛ bɛ ka dadigiw la fala n'i y'a ye ka wulufinman don a finman de yirali la dɛ jakarta fɛn fɛn suɲɛna u bɛ taa di nin kamalen ninnu ma u b'a bayɛlɛma aw yɛrɛ ka kuma ko fasadi u bɛ fasadi sama ka bɔ a la kuma nalen fɔ Nbarika ye a n'a ka cɛdenw a y'a ka brigade maaw bila ka wuli ka jɔ kɛ sabula welewelekan cayara maa caman bɛ yen bi olu ye mobili moto san fala ye u bɔyɔrɔ dɔn dɛ o la sa min ye brigade maaw ye n'o ye Sabalibugu polisiso brigade maaw ye u wulila ka taa min ye baarakɛyɔrɔ dɔ la moto dilanyɔrɔ u ye siganama damadɔ sɔrɔ o kɛnɛ kan yen maa fɔlɔ o ye SS ye u b'ale wele ko MAS ale ni NS u b'ale wele ko Chopa ninnu maa fila olu na kɛ ko in duloma ye
moto dɔw yer'u bolo moto minnu bɔ yɔrɔ dɔn dɛ nka nin duloma fila minɛnen brigade de recherche maaw fɛ Sabalibugukaw fɛ yen u y'u dɛndɛ ka na n'u ye ka na ɲininkali busamisɛn kan u la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa min ye SS n'u b'a wele ko Masi ale si bɛ san 23 la NS n'o ye Copa ye ale ye san 20 ye MS o ye san 23 ye YS ale ye san 20 ye ZD san 21 ninnu bɛɛ lajɛlen u minɛna ko n'u ye maaw ka moto sɔrɔ dɔrɔn ils ont changé moto 5 fala ye u minɛ waati o de yera u bolo a bɛɛ lajɛlen ye Jakarta ye min ye Masi ye ale ɲininkala polisilakaw fɛ ko tumana ni moto minnu filɛ nin aw bolo nin ye ninnu bɔra mini a ko tiɲɛ na ko ale yɛrɛ t'a bɔ yɔrɔ dɔn dɛ a bɛna d'ale ma de k'ale ka fasadi yɛlɛma maa min bɛna d'ale ma ko o ye Copa ye Copa u taara u ka so fala ye u y'a sɔrɔ o fɛ yen fana kataba 4 don sɛgɛsɛgɛlikɛlaw donnen u y'a ye k'a fɔ ko Copa kɔni ale ma kuma bila dagirinda la koyi ale y'i jɔ a sɔn kɔrɔ sabula moto dɔ fana taara ye ale fana ka so nka tɛmɛ u bɛɛ lajɛlen ka sa moto bɛ feere ni minɛn minnu ye n'o o ye eresiw ye o taara y'a bolo a yɛrɛ ka tampɔn fana dilannen bɛ a bolo min ye kase ye o b'a bolo moto feere sɛbɛnw olu caman b'a bolo ɲininkali busamisɛnw gɔnyanen a fɛ sa a ka sɔrɔ ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ wolomasiri tabaw ye u bɛ jɛ ka baara in kɛ cogo min fala o de filɛ nin ye maa bɛ yen n'o b'u ka kulu kɔnɔ n'i ye walimoto ta ka na n'a ye i b'a di olu ma u b'a fasɛdi yɛlɛma ka sɔrɔ k'a bila sugu la k'a feere an ka wulu jɛman tununa o y'a ni y'a jɛmanama ye dɛ fala u ye nin tora nin de la f'u taara tabali ta o tigi de filɛ nin sa ka wuli ka t'i ta da bɔgɔ jeninen kan barika ko a ka cɛ dɔw ma ko brigade ka jigin kare kɔnɔnaw la fala ye sɛgɛsɛgɛli kɛra ka taa sɔrɔ atelier belebele de bɛ ninnu bolo moto ni maaw y'a suɲɛ ka na n'a ye u b'a fasadi yɛlɛma n'u y'a yɛlɛma u bɛ taa feere wa min ye Copa in ye ale sen bɛ ŋunun dɔw fana na ani bingali dɔw la Sabalibugukaw fɛ yen o sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen n'o ɲininkali tɔw bɛɛ lajɛlen sa a na t'o jaabi tribunal lakaw fɛ yen maa 5 bɛɛ lajɛlen min ye Barika Kamara ye ale ye papier d'aw kan n'o ye Sabalibugu commissaire ye k'u ka taa Yusu ko ne ka cɛ don ko baara ko a ɲɛna min ye ministre Dawudi ye ko k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn nin kɛra in na Sabalibugu polisiso ɲɛmaaba n'o ye Barika ye a ko a b'a ɲini jamanadenw fɛ fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye siganako ye u ka marabolo kɔnɔna na ka wuli ka se u ma min y'a ka cɛdenw ye k'olu fana fo baara ale kɛcogo ɲuman na sabula nin waati in na moto suɲɛ a k'u ɲɔɲɛlen nka fala ye ne kun bolo n ko taji ti sɔrɔ n ko bɛ dɔ bɔ moto suɲɛ na wala a tɛ foyi bɔ a la moto suɲɛ na yɛrɛ tɛ fɛ moto ka wuli a k'a kan kari dɔrɔn ka taa n'a ye banna sɛgɛnnafiɲɛbɔ o tile yera nin waati in na gendarmelakaw fɛ fala ye min ye sanyɛlɛmaw ye o b'a yira sa k'a fɔ maa minnu ye baara kɛ olu bɛ t'u sɛgɛnnafiɲɛ bɔ gendarmelakaw fɛ maa 24 kunun na sini ko kɛnɛ sigira olu tɔgɔ la gendarme directeur général adjoint n'o ye colonel Najim Atayi ye ale ni gendarmelakaw ni gendarme kɔrɔw bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan sa maa minnu bɛ yen n'o y'u ka maakɔrɔw ye k'olu fana bɛɛ lajɛlen wele maa 24 min filɛ nin ye n'olu bɛ taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la o sɛbɛn dira olu ma décembre kalo tile 31 kininkini hinɛ filɛ nin ye sɔrɔdasi minnu bɛ yen n'o ye gendarme ye fala ye u ko ko olu kɔni bɛna sɔrɔdasi fini bɔ koyi u ka maa min bɛ yen n'o kumana bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la n'o ye Mohamed Elmedi Ibrahim ye a ko a filɛ dɛ waati de selen filɛ nin ye olu jɛ bɛna jan u ka bureau la olu bɛna taa yɔrɔ wɛrɛw la u bɛna taa sigi u ka so min ye gendarme fini ye u tɛna don tuguni su ani tile u bɛna taa u ka sɛgɛnnafiɲɛbɔ baaraw la ko waati kɔni ka fini yɛrɛ bɔ k'a sɔrɔ degun tɛ fo i yɛrɛ ka baara kuncɛli ko waleɲumandɔn kɛnɛ ko bɛ kinikini se maa ma a ye bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲumandɔn min y'u ka directeur ba ye ko k'o fana fo o la sa maa minnu bɛ yen n'olu ye u tɔɲɔgɔnw ye olu fana ye bonyamasegin kɛ u ye ka waleɲumandɔn kɛ u ye fala ye sɛgɛnnafiɲɛbɔ ye diyagoya ye kuma tɛ ni bɛ faso ka baara la a waati dɔ la maaw si ma se yɔrɔ dɔ la a bɛ fɔ k'e ka taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ min ye gendarme ka directeur général adjoint ye Najim Atayi directeur yi o tɔgɔ la n'o o ye général de brigade Musa Tumani Kone ye ale yɛrɛ bɛ kɛlɛbolo kɔnɔna na nin waati na jamana kɔnɔ o ko sa ko ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn miniti kelen taasibila kɛra maaw ye maa minnu fatura maa minnu bɛ yen bi n'olu joginnen don ani ka bonyamasegin kɛ maaw ye
mun be wuli ka jɔ la su ni tile gendarmemulakaw bɛ se ka taa ɲɛ cogo min bonyamasegi ani waleɲuman dɔ a y'o foli fana ta ka ɲɛsin maaw ma maa minnu nana ka na u dɛmɛ nin baara in na maa minnu tatɔ filɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la nin ye Fala ye ko k'u fo nka u k'a bila u kun na u ka bilasiraliw u ka hakilinaw u ye baara minnu kɛ ni fɛɛrɛ minnu ye u na to ka u wele k'u ɲininka o la koyi sabula o de bɛ baara diya waleɲuman dɔ sɛbɛn o taara ka d'u ma min ye u ka mutuelle tɔgɔ la CFA wari miliyɔn 70 o dira k'u k'o tila u maa 24 ni ɲɔgɔn cɛ Fala ye an bɛɛ lajɛlen ye miliyɔn u bɛɛ lajɛlen ne ko an bɛɛ lajɛlen u bɛɛ lajɛlen miliyɔn 3 sɔrɔ Fala ye k'u ka to n'o ye o ye police gendarme mutuelle ka wari ye walasa gendarmerie la n'i bɛ mutuelle la kalo kalo bɛ 1000 sara o ye Mali gendarme bɛɛ ye o bɛɛ mara ye ni ko minnu kɛra tancogo n'a ɲɔgɔnnaw la a bɛ don o de la donc ninnu ta bɛnna miliyɔn 70 ma u bɛɛ lajɛlen miliyɔn 3 sɔrɔ u bɛ taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ baaraw daminɛ n'o ye gendarmerie nin y'u ka section communication ale ka bataki ye Wolomasiri Tabaw ka dagatigi n'o ye baro kɛlɛtigi ye ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka sa kalo in tile 15 armée wuli ka jɔ kɛ ni a ka pankuru ye gosili kɔni a y'o kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya sanubɔyɔrɔ la Tesaliti masurunya na Mali ni Algérie dancɛ la min ye wuli ka jɔ in ye sa minɛn minnu tun b'u bolo n'u bɛ k'o kɛ ka sanu bɔ u bɛɛ lajɛlen karila ka t'u u bɛɛ lajɛlen ɲɔɲɔ ni an ka pankuru ale ka gosiliw ye u y'a yira sa k'a fɔ ko maa maa kɔni bɛ Mali dugukolo fan o fan n'i bɛ ka sanu bɔ k'a sɔrɔ yamaruya ma d'i ma armée ale mana i ye a b'i bila i bilayɔrɔ la yaasa baaraw ka se ka cogo min na ko o ɲininen don Wolomasiri Tabaw fɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa an ka dugu jukɔrɔ nafaw bɛ se ka kɛ an ta ye cogo min na bɛɛ lajɛlen ka o faamuya min ye Wolomasiri Tabaw ka ɲɛmaa ko sa ko min ye dugudenw n'u ye degun fɛn fɛn ye u k'a lase jamana ɲɛmaaw ma yaasa fɛɛrɛ ni dabali bɛ se ka tigɛ cogo min na basigi ni lafiya ale bɛ se ka na cogo min Fala ye Tumutu e yɛrɛ e taara Tumutu nka e ma se k'an kɔnɔ dɛ y'a ye an ma se k'an kɔnɔ an ma don k'an kɔnɔ dɛ an taara biennale de la an ma don k'an kɔnɔ Tumutu k'an kɔnɔna na yen ne Mali sɔrɔdasiw ka marabolo 5nan ye Fala ye an ye misiri jɔ k'an kɔnɔ min ye colonel Seydou Bassirou Ɲagandu ye ni ale ye dagatigi ye a ko sa ko nin kalo in tile 15 u ye misiri min jɔ Tumutu kan min yɛrɛ tɔgɔ ye Fort Cheikh Sidibé Kayi ale kɔnɔna na Tɔnbɔkutu k'u y'a dayɛlɛ kɛnɛ ka gouverneur n'o ye Bakun Kante ale tun bɛ yen min ye Haut Conseil Islamique bolofara min bɛ Tumutukaw fɛ n'o ye Alfadi Wangara ye o y'an buran ye Siri ye misiri alimami don ye misiri yirila ye o ale ni diinɛtigiw ni batotigiw ni laadalatigiw bɛɛ lajɛlen ka taa fara Wolomasiri Tabaw ka ɲɛmaaw kan o bɛɛ lajɛlen jɛra ka misiri kurubo kari ka welewelema da kɛ sa ko nin waleya bɛ ka kɛ waati min o y'a sɔrɔ ko jalakili caman a bɛ ta ka ɲɛsin armée ma seliko ta fanfɛla la Fala ye ko Tumutu kɔni ye nin jɔ a damakakan bɛɛ lajɛlen ye kan kɔnɔna na maa maa bɛ yen k'o bɛ seli o kɔni ka kɛnɛ don o bɛ seli a kɔnɔna na nka juma tɛ kɛ yen dɛ parce que Tumutu bɛɛ juma kelen de bɛ o ye Jingare bɛri ye voilà donc seli heure tɔw u bɛna n'olu kɛ Haut Conseil Islamique ka maa min tun bɛ kɛnɛ kan ye Fala ye n'o ye Imam Wangara ye a ko nin diyara ale ye kosɛbɛ ko sabula ni maa min ye misiri jɔ o ye diinɛ baaraba belebeleba de ye i y'o kɛ silamɛ diinɛ ye ko kuma tɛ sɔrɔdasilakaw ni lakanatigiw kɛlen k'o kɛ k'o ye dɔ faralen a ko kan a ko a b'u fo nin baara in na ko sabula min ye misiri jɔ ye a nafa ka bon kuma tɛ an bɛ kalo min na nin ye arajaba kalo ye o juma yɛrɛ ɲɛkɔrɔla la ko a b'u fo k'u tanu baara in ale kɛcogo ɲuman na an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na conseil des ministres ale kɔnɔna na Fala ye kunun ko conseil des ministres furancɛla fanga ale ka gun kan nin waati in na ɲinan san ta o daminɛna kunun an bɛ se k'a fɔ sa min ye jamanakuntigi ye ko ɲɛmaaya tun b'ale bolo n'o ye général d'armée Asimi ye Fala ye o mana tɛmɛ ka bɔ yen sa sɛbɛn minnu bɛ yen ni kuma kɛra olu kan ni da bɛna don olu la o ye ɲɛbila sariya sɛbɛnw ye o kɔfɛ jɔyɔrɔ o dira maa dɔw ma minisiriw ka baara kɛlenw ni baara bolodalenw da donna o fana na ka kɛ ni ɲɛbila sariya sɛbɛnw ye Fala ye an ka jamana kɔnɔna na yan magistrats ka kuluba a bɛ fɔ o ma ko conseil supérieur de la magistrature o ɲɛmaa fɔlɔ o ye général d'armée Asimi Goyita yɛrɛ ye Fala ye magistrat kulu bɛ a kɔnɔ ka se ka baara kɛ n'i ye jɛkulu in ta k'a lajɛ sɛbɛn min bɛ yen n'o ye ale yɛrɛ bila sen kan n'o ye conseil supérieur de la magistrature Fala ye n'o ye magistrats ka jɛkuluba ɲɛmaayasoba yɛrɛ ye
o sɛbɛnw olu kun sigira sen kan ka bɛn ni ɲɛbila sariya kisɛ kɛmɛ mun sigira sen kan octobre kalo tile 7 san 2003 san o de kun ye ale sigi yɛlɛmaliw fana kun don o la sa a yira k'a fɔ ko sɛbɛn minnu bɛ senna bi Falaye majɛw bɛ o la san 10 baara kɔfɛ san 20 baara kɔfɛ a yira sa k'a fɔ ko fo yɛlɛma dɔw ka don o sɛbɛn in kɔnɔna na yakuya do fana a ka yɛlɛma sabula Mali sariya sunba kura o taara ka sigi sen kan juillet kalo tile 22 san 2023 o b'a yira sa k'a fɔ ko magistrats u bɛ ka labaara kɛ ni sɛbɛn min ye nin waati in na ka conseil supérieur kɔnɔna na ale kan ka falen min ye falen sa majɛ minnu bɛ yen a bɛ na olu la tile magistrats yɛrɛ kan ka taa sira kura min fɛ ka kɛ ni sariya sunba kura min ye a bɛ tali k'o la sɛbɛn in n'o ye ɲɛbila sɛbɛn in ale fɛsɛfɛsɛra maa min fɛ kɛnɛ kan o ye ministre Mamadou Kasoge sariya ministre so ministre min bɛ Falaye n'o bɛ jamana kɔnɔ lakana kunna Dawudu ale ye ɲɛbila sariya dɔ ta fana Falaye min bɛna a lajɛ sa yɛlɛma bɛ se ka don drone ko la cogo di an ka jamana kɔnɔ Dawudu ka kuma na conseil des ministres la a ko ko bi ko drone sugu ka ca an ka jamana kɔnɔ drone dɔw bɛ olu ye feerelikɛlaw ta ye dɔw bɛ denmisɛnninw bɛ tulonkɛ kɛ n'o ye dɔw bɛ ɲininikɛlaw bɛ baara kɛ n'o ye drone dɔw fana bɛ yen o bɛ forotigiw bolo duguden gansanw olu fana ka drone b'u bolo ko nka k'a yira k'a fɔ sa nin san laban ninnu na Falaye drone ko kɛra balanŋɔɲɛ ye don o don a bɛ ka kanga ka taa fɛ kura bɛ bɔ don o don min ye ne ye n ka drone san ko forola kɔlɔsi e y'i ta sa ko ni denw ka anniversaire bɛ i na jaw ta n'a ye k'a bɛɛ lajɛlen soma yɛlɛmalen don nin waati in na an dun bɛ dabolo min na Dawudu ko k'o tɛ ko ye komi n'o bɛna se ka ɲɛ ɲɛnajɛ kɛ drone sɛnɛkɛ drone jata drone ale ni kɛlɛkɛ drone Falaye k'u tɛ ka se ka dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na tuguni o la ko fo fɛɛrɛ ka sigi sen kan drone ko yɛrɛ pani a n'a wulili n'a baaraw kɛli a ka don bɛrɛ la an ka jamana kɔnɔ ɲɛfɛlan wɛrɛ ka ye a la yɔrɔ bɛ yɔrɔ la fana bi olu ka dantigɛ k'a fɔ maaw ɲɛna maa wɛrɛ si tɛ se ka taa drone baara kɛ hali n'o y'a sɔrɔ i ka ɲɛnajɛ don Falaye wa min ye jamanadenw ka dronew ye olu fana kan ka kɛ drone sugu minnu ye ko k'o bɛɛ lajɛlen bɛrɛbɛn ɲɛbila sariya kura in ale bɛna tali kɛ o la ka se k'o sigi sen kan ministre Dawudu ale y'o da yira gouvernement maaw la Falaye o mana tɛmɛ ka bɔ yen ministre min bɛ jamana kunnafoni ko kunna ale fana ye ɲɛbila sariya dɔ ta sa ɲɛbila sariya in kɛrɛnkɛrɛnnenya la nka a bɛ tali kɛ kosɛbɛ ministre so in ale ni mara kama bɔli ministre so Falaye ka ɲɛsin cyber sécurité ma bɔlɔlɔ sanfɛla la an bɛ baara fɛn fɛn kɛ jamana kɔnɔ ka se ka lakana bɛ se ka kɛ cogo min jamana yɛrɛ fɛɛrɛ belebeleba min sigi o la n'o ye plan d'action ye min b'a daminɛ san 2026 ka taa bila san 2030 la o lakodɔnni sɛbɛnw o sigira sen kan kabini décembre kalo tile 3 san 2025 kunnafonidi kun kɛra conseil des ministres la k'a yira sa k'a fɔ ko min ye cyber sécurité nationale ye a n'a bolomafaraw n'a baarakɛcogo sa san 2026 ka taa se san 2030 ma o ɲɛfɔra bɛɛ lajɛlen ye k'a don bɛrɛ la ka se ka baara kɛ n'a ye a kan ka taa sira minnu fɛ gouvernement ale y'o dantigɛli kɛra o la ka se k'o bɛɛ lajɛlen jira bɛɛ lajɛlen na ɲɛbila sariya in ni Ala sɔnna ma a fana na tɛmɛ wasabulon kɔnɔna na yaasa baara ka se ka kɛ ni a ye don nataw olu kɔnɔna na Falaye ministre u ye jɔyɔrɔ fana di Falaye ministre mun bɛ n'o bɛ jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna an ka conseil consulaire min bɛ Algérikaw fɛ yen o kɛra Salifu Ba ye ale ye sɔrɔ Yakubaya Ba ye sɛnɛko ministre so min ye office du Niger PDG kura ye o kɛra Abdoulaye Diané ale ye sariya dɔnna ye o kɔfɛ sa ministre yɛrɛ ka baara bolodalenw kɔnɔna na sa ministre min sigilen don malidenw bɛ kɔ kan ale ye ɲɛfɔli kɛ musaka min bɔra ka di kɔsa in na n'o ye sefa wari miliyɔn 200 ye a ko sa ko maliden minnu bɛ kɔ kan olu ka nin wulikajɔ ni nin cɛsiri in n'o sera ka sefa wari miliyɔn 200 di ka tɛmɛ u ka au conseil des maliens de l'extérieur fɛ ko y'a to maa caman y'i sen don ko in na fɛɛrɛ min sigilen filɛ nin yaasa ka se ka to sen kan minisiri ko ka hakili jagabɔ kɛ sa yaasa a bɛ se ka kɛ ko sinsinnen cogo min nafolo wɛrɛw olu bɛ se ka don cogo min na ka jamana ale mago ɲɛ minisiri min bɛ jago ko ale kunna an ka jamana kɔnɔ ani usine ko ale fana ye conseil des ministres ladɔnniya sa k'a yira k'a fɔ ko min ye jɛrɛ belebeleba UEMOA tɔgɔ la o tun bɛ ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la décembre kalo tile 29 san 2025 Cotonoukaw fɛ yen jɛrɛ 4nan in sa ale ye fɛɛrɛw caman sigi sen kan yaasa jɛkulu in kɔnɔna na baara bɛ se ka kɛ cogo min na san nataw kɔnɔna na min ye bolodi ɲɔgɔnmaw ye ani kuntilennaw bɛ se ka kɛ kelen cogo min na fɛɛrɛ ko ni sanni ko ta nasira fɛ musakaw olu bɛrɛ bɛnni ko ta nasira fɛ ale ni mara kɛcogo ɲuman k'u y'o kumaw kɛ salon ni salon na siniko baara minnu kɛra u y'o kimɛli baaraw kɛ min ye sankuraw la sa sɔngɔko ale ni sɔngɔjigiko ni fɛɛrɛko sigili sen kan jɛkulu jamana segin kɔnɔna na k'u y'u da don o fana na fɛɛrɛ min fana bɛna sigi sen kan sa k'a daminɛ san 2026 ka taa se san 2030 ma
kɛrɛnkɛrɛnnenya la an fan fɛ bolo fɛ sa yiriwali banki min na sigi u y'u da don la ko min ye ko kuncɛli ye tali kɛ min na sa baara minnu kɛra salongo san laban kalo saba laban kɔnɔna na banki in yɛrɛ fɛ sa n'o ye tali kɛ mɔgɔw ka sɔrɔko la u y'o kimɛli baara fana kɛ minisiri min bɛ kɛnɛya adamadenya tɔbɔtɔli o kɔnɔna na sa ale ye conseil de ministre ladɔnniya k'a yira sa k'a fɔ ko bana min kɔni b'an fɛ yan ko nin waati in na k'a ɲɛma jɔlen don min ye fɛn ma fara kɔrɔlenw kan min ye a ko kɔni basigilen don jamanakuntigi ale ko k'an ka hakili to an yɛrɛ la tangalaw an k'olu matarafa yaasa an bɛ se ka kisi banaw ma cogo min na k'an kɛnɛman to kunungo n'o tun ye Bamako janvier kalo tile 16 san 2026 secrétaire général du gouvernement Birama Kulibali chevalier de l'ordre national. Fala ye kunnafoni gafe min bɛ Faransikaw fɛ yen n'a tɔgɔ ye Jeune Afrique Mali gouvernement ale ye sariya ta kunungo ko feereli a tilali a n'a yeli maaw bolo suguya o suguya la ko kɔnnen don an ka jamana kɔnɔ sariyakisɛ min talen filɛ nin gouvernement fɛ sa a taara mara kamabɔli ministre ale fɛ a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Jeune Afrique ye yebali fɔ ani ngalontigɛw a y'olu de caman ta ka ɲɛsin an ka jamana ma nin waati in na kuma tɛ taji ko doni ni taji baara bɛ ka kɛ cogo min na fɛn minnu fɔra ko u ma jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ɲininka u hakilinaw la kuntilennaw ni baaraw kɛcogo la u ye kɔn kɔni bisigi k'olu fɔ o kama sa ka kɛ n'u ye ko minnu kɛ Mali kɔni ye gouvernement y'a yira sa k'a fɔ ko Jeune Afrique kɔni feereli a ma yamaruya tuguni Mali kɔnɔna na wa a kɔnnen don ni maa ma minɛna la fana sariya ale na boli i kan i n'a fɔ minisiri filɛ nin cogo min na k'a fɔ a yɛrɛ ka communiqué ale kɔnɔna na kunungo o tajiko hukumu kɔnɔna na Fala ye joyilakaw fɛ yen taji sera ka don taji donna baara bɛ ka kɛ cogo min na an ka Fuseni Kone ni ale doyila DGCC directeur régional ye a ye min fɔ taji min donna kunungo joyila an k'ale lamɛn. An bɛ foli kɛ fɔlɔ Jolakaw ye Jola cɛ n'a muso ani gouverneur n'a ka jama ainsi que les forces de sécurité et de défense ani aw journalistes les hommes de médias sariya kɛ min sɔrɔla bi gouvernement sera ka mun bila an ka bolo kan an bɛ se k'a fɔ le citerne den 8 nana Jola région kɔnɔna la Fana CMDT olu ye 3 sɔrɔ gazole la Jola CMDT olu ye 2 sɔrɔ le citerne tɔ 3 essence ye 2 ye ani gazole 1 o nana Sotaraka la donc n'Ala ye sini yira an na parce que u nana sa u bɛna débuté n'Ala ye sini yira an na feere bɛna daminɛ ni feere fɛnɛ daminɛna feere bɛ kɛ hukumu dɔ de kɔnɔna la hukumu fɔlɔ-fɔlɔ ye jumɛn gouvernement ka arrêté interministériel yɛrɛ bɛ k'a yira mɔgɔw la k'a fɔ essence ani gasoil tɛ feere bitɔn na a tɛ feere ba a tɛ feere fɛn wɛrɛ si la ni station tɛ ni pompe tɛ n'a ma ɲɛ a bɛ kɛ de façon exceptionnelle fo autorisation de ka di mɔgɔw ma la yana b'u présenté n'o ye u bɛ signer directeur commerce fɛ ka na station na a bɛ se ka d'u ma o la a bɛ se ka kɛ gasoil la parce que an b'a ye groupe yana mɔgɔw ka so ani CFI daw la caman ye gasoil ye donc o la a bɛ di olu ma o hukumu kɔnɔna la hukumu filanan ye jumɛn ye o ye population yɛrɛ ye an b'a ye ni population fɛ mɔgɔw ka a ko kɛ ni hakili dɔɔni parce que ni ko jumɛnna ka na mɔgɔw ka na ye komi n'a sɔrɔ ni nin y'a laban ye an bɛ dugawu kɛ nin y'a daminɛ ye a bɛ continuer essence b'a feere prix fɔlen na essence ye 775 ye gasoil ye 725 ye bɛɛ b'a sɔrɔ mɔgɔw ka na ka ɲɔgɔn bonya ni aramu ni forosiviti ye dispositif bila en place bɛɛ k'o bonya ka na jɔ baara ka se ka kɛ a ka kɛ sutura kɔnɔ a kɛ bonya kɔnɔ walasa an bɛɛ ka se ka lafiya n'o tɛ mɔgɔ ni fɛnɛ nana sɔrɔ an b'o fɛnɛ fɔ mɔgɔw ye ka na k'i profiter k'i bɛ profiter ani bitɔn ye k'a k'a kɔnɔ n'a kɛra ni mun minɛna la tu vas répondre devant le tribunal o bɛɛ an b'o fɔ k'o diya bɛɛ ma tintigiya ko tora fɛn dɔ la mɔgɔ si kana profiter fɛn min don a nana ka se ka population ka souffrance alléger au moins 6 mois depuis le mois de septembre du mois d'octobre carburant ma se an ma yan ni tɛ a citerne donc mun mana na sa an ka jɛ an k'o minɛ ka ɲɛ baara ka kɛ bɛɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma a ka kɛ n'a ɲuman tɛmɛna i b'a ye waati wɛrɛ an bɛna dɔ wɛrɛw sɔrɔ donc pour bɛɛ bɛ lafiya an b'a ɲini population bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn parce que mɔgɔw muɲuna ka sabali mankan ma kɛ foyi ma kɛ donc an b'a tile ɲini fɛ toujours ka continuer n'Ala sɔnna ma duwawu bɛna sira fɛ ka na dɛ an bɛ duwawu kɛ mɔgɔw ye merci voilà an bɛ foli kɛ yɛrɛ
Merci. Fala yamta buguni bienal la buguni ambe dan we segu jorota sabula moti kan fe ando kunye beda no aha buguni ngara flana e sisa buguni ngara folo e usegile ngata sa gouverneur no ye wele Ousmane Wele ale général de brigade ay wele bla bema sa ko mogo kana bara mingera moti tumutu ka fe bienal la buguni e joro min soro ayo nyefo aya ira saka fo ko mi ngoni ye marabulo tanduru na ode buguni ye mi nye asraka joro folo soro zein tumutu bienal kunjeto fana jonjon do traka di buguni ma ko aka samba flani mugan wolon vla bienal labe o baraw kan ka cogo mi Ousmane Wele ye akoko ni ala sona ma do na tawla bienal mascoti ubrana kana odi nuna no ye kana odi bienal manyogolo munu fana be obolu fana di ko ba ira sako buguni ngoni ya mariala aka bienal baraw damine nga yano chesa ay folni tanu ke ga nyesi mama ira bienal tumutu ka ufi kufo tumutu makoro dugutigiw kabila tigiw mama be ko tumutu ka ufi gouverneur ko uyu bonya foka se adana ko mi tumutu bienal ye ko ma ere se ka fo be fami ta ka fami to ko nga ko bienal nye ere ko sebe ka e ka foka damine foka ta ba mama jogi mama neni mama foi ko bora tumutu ka yere yoro wolo masri taba ko kulu fana fo ko wala mando sabula keme sala la falai ko wolo masri taba yo ma bi wolo vlade takatana aye ka segene uye no mbola ni ma wero bola mi ye wele ka kumana ako fana ko mi ye surasu ye falai lakana sunit le trupu mugamun tume tumutu ka ofei ashima kongo amamina wa mi lakana ya me fambela jele fe gouverneur ko fana ko atsega nyine fiu arega trupu la deun ma ba munu yu deme ma munu yu blasra yasa trupu imesega to na ka joro ba soro no buguni ye ko o kanga to sena fo kata se samba flan mugan wolon vla ma ko sabula bere na na buguni la benga nga ka chogomi para kanga ka chogomi ferani dabalu nu nga ka chogomi buguni ngamu be koka olu joro na ka munye ala buguni yere deun vola jele na muni munge yasa asimiye dana min takaduma uka minan faga beni samba flan mugan an wolon vla ye minye wele ye ay wele lu madabla buguni ka bela jele ma cheni muso dem sen makoro ko gouverneur tatere ko buguni nga ode tadu abenye chogo nibe yoro général de brigade Ousmane Wele ko ki kana ikani sigi kerefe ikani ga haklina nyumandi baraka sika kanu fala buguni ngoni o mase kiringa jo la muso kataka na kana sibo ko katala jere otere aha nge ka ko de bita e afo gonere ki bita famu bina na nyene je bake ka be bismillah kata kupu nyira mo ko labenge o ibala ko na soro ko amse ka panga mana avion de de buguni ngoni ibi labe ka strade tare avion de nala sonama buguni nga mbuvo amafo mawo na fana nala sonama ka dabine tenen natala bienali erosion ay munun ka janymonta amno lu fana yirali damne anga tali kana ka antarai nala sonama ka damine tenen natala erosion amno boa nu fe kelengele na mi nga fol duma min soro na mi nga donse min soro fala ya bela jele labe nga ba erosion muga mi tanu kono toni bamako yi abela jele labe no ambulo ka ba ambe foliko la falai farkolo nyina je kene Senegal ko boku bulu fla do ku nga kulere kuma entraînement ke yoro soro yi keleye u ka joueur ku nga ta jigi hotel mina opuma chara wa minye ku ka ta entraînement ke ndula tire ka ke yoro mina no e finali araba ka ofi u ko kulu sa ta entraînement ke ko sabla no ke oni mamme nyana ko buye o wati kele falai minye Senegal ka uye u ko ingelaro lu bulu koy unali lakana ko mamunu nga mobulu munu femu nga bloga sraka ka shite ka ye kabi wolofo be ka fo da duguma kana fu ka television so la ka sebe ka fa unfe fo sawe be wele ko mawga nyoma de koy ko nonte ko nte final la ben jogoyre donc amedu ko ke ni ye final mi ye falai Senegali lolo kele ne bale ka dilekika Maroko fana lolo kele ne fana bale fana ka dilekika na Maroka lolo ta wati menare amna tlaka ndo la kuma kono fala o kofe Senegal ka onu ko komisenti ba uga jatemina o seve ko kulu tay kubuye koyi ko sigana ereta ala samba fla ani fla coupe du monde o min tana ni Senegal tumbo kenaga falai
Mali Senegal ka dege karamɔgɔ kɔrɔ n'o ye Aliou Cissé ko kalamani 6 de tun b'o kan na o tɛ de Aliou ale ma coupe ta n'u ya a ma coupe d'Afrique ta n'u ya ko kalamani 6 de tun b'o kan na wa coupe d'Afrique finale ta na février kalo tile 6 san 2022 k'o ti gansan ye Zeyi Pape Thiaw ale fana tun b'o coupe du monde kɛnɛ ka fala ye kalamani 18 de tun b'ale kan na sini ye finale ye janvier kalo tile 18 wɔlɔfɔw n'u ka ko don u ka jateminɛ fala ko ti kɛ gansan dɛ ko kɔrɔ ko coupe y'olu ta ye ko olu bɛ min dɔn Senegal y'a Marocains y'a kɛ cogo cogo n'a y'u jɔ k'olu yɛlɛ k'u fili sanfɛ olu ta ye coupe ye wa olu labɛnnen don u bɛna feere kɛ yaasa ka se ka lolo filanan k'o sɔrɔ k'o sigi min ye u ka duloki ale sanfɛ Marocains fɛ yen fala yan'o cɛ kafu yɛrɛ fana bɛ labɛn na yen koyi arabakaw fɛ yen nka kafu ka lajɛ ye k'a kuma cayara kafu b'a fɛ ka coupe d'Afrique kɛ san 4 o san 4 ye jɛkulu 58 bɛ kafu kɔnɔ k'olu ko ko baara kɛcogo man ɲi dɛ ko kafu bɛ ka min kɛ nin ye ko ɲɛnawoloma don bɛɛ ka bɛn a kan ka jɛn'a ye ka mɔgɔw ta k'o de ɲɔgɔn tɛ ko ka fisa ka na mɔgɔw suru maaw kan an t'a dɔn n'o y'a sɔrɔ a kɛra ko jɛkulu dɔw kɔni ka mɔgɔw furugufurugura k'olu bɔra nka min kɔni fɔra an ye n'an yɛrɛ y'o ye o ye k'a yira sa k'a fɔ ko maa caman ko Samuel Eto'o tɛ kɛnɛ kan ye ko Samuel Eto'o k'a tun bɛ kɛnɛ kan min ye a ka fédération maaw ye u y'a yira sa k'a fɔ k'a tun bɛ ɲɔgɔn ye kɛnɛ kan nka ko ballontan minnu bɛ sa n'o ye Cameroun tɔgɔla ballontan 4 a dulonnen don o de la nka min ye kafu ka lajɛ ye a yera o kɛnɛ kan fala ye i b'a dɔn k'a fɔ ko min ye Maroc ye a bɛ nin bɛɛ la ta ale ye coupe d'Afrique ta siɲɛ 1 de han Maroc ka coupe d'Afrique tali siɲɛ 1 fana coupe d'Afrique tɛmɛna sira caman de fɛ fala ye tarikuw la n'i ye a mɔmɔ k'a jateminɛ i bɛna n'a ye k'a fɔ ko Maroc ye coupe d'Afrique ta san min a kɛra san 1976 san fala ye coupe d'Afrique ta na Éthiopie kaw fɛ yen min ye équipe 4 o de tun bɛ yen u bɛɛ lajɛlen tun bɛ poule 1 de kɔnɔ équipe 4 c'est comme ça n'a ye mɔgɔ bila u ka match de poule ta o ɲɔgɔnna de don min ye ko in yɛrɛ ɲɛbila balontan na n'o ye premier tour ye équipe 8 de tun bɛ a kɔnɔna na o équipe 8 olu tun tilana groupe 2 ni ɲɔgɔn cɛ équipe 4 o ka sɔrɔ ka bɔ yen sa o ka sɔrɔ ka ɲɔgɔn sɔrɔ min ye équipe 4 min tara sa n'olu taara kɛ poule laban ye o kɛra Maroc Guinée Nigeria ani Egypte olu de ɲɔgɔn sɔrɔ a ko kuncɛli hukumu kɔnɔna na o la sa équipe 4 fala ye u bɛɛ lajɛlen ye ndolata 3 kɛ sabula u bɛɛ lajɛlen bɛ bɛn 1-1 o de la sa Maroc ye se sɔrɔ coupe d'Afrique ta ko 10 in na k'a ka coupe n'a ka lolo 1 sɔrɔ Maroc ni maa min tun bɛnna sa n'o o ye finale yɛrɛ kun tɛ n'o match n'a kun kan ka to Maroc ka se ka gagner o tun ye Guinée ye nka fala ye ko Guinée fana tun ka ɲi dɛ o Guinée k'olu tun bɛ se ballontan na dɛ nka min ye Maroc ye ani Laginɛ ka ballontan ye o de kɔni jijara kosɛbɛ Guinée ye bi don fo ka taa se ndolati kuncɛyɔrɔ la tuma min Maroc nana ka na ji bɔ 1-1 nka o tun t'a to ko Maroc ka kɛ champion ye dɛ sabula n'i y'a jateminɛ Maroc ka bi donna 86e minute de la u ka Ahmed Baba Marcouch ale de ye o don ni tiri belebeleba ye k'a kɛ 1-1 ye Lionel Atlas olu ka sɔrɔ ka se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ wa olu fana ko sigilen don sa ka match tɔ kelen dɔ in Nigeria ni Egypte k'o jaabi kɔnɔ c'est comme anw ka si nka o bɛɛ la Maroc ye kuru 5 sɔrɔ coupe dira ale ma Guinée kɛra 2nan ye Nigeria kɛra 3nan ye Egypte kɛra 4nan ye o coupe d'Afrique in fala ye maa min bɛ yen n'o tɔgɔ kɔni kɛra bɛɛ da o ye Ahmed Faras ye ale yɛrɛ ye ballon d'or sɔrɔ san 1975 san maa min fana a kɛra a jɔyɔrɔba bonyana kosɛbɛ Maroc ka équipe kɔnɔna na o coupe d'Afrique in senfɛ min ye maaba caman ye ndolatila caman belebele olu tun bɛ ko in kɛnɛ kan n'o y'a sɔrɔ Maroc kɛra fɔlɔ ye min ye Guinéenw ye olu fana ka équipe fana tun bɛ fala ye o fana ni tɔn belebele ndolatala belebelew de tun bɛ o fana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Cherif Souleymane ninnu ye ani Petit Soriw olu fana tun bɛ jouer ko Brésilien fala ye k'olu de ni Maroc kɔni guwanna ɲɔgɔn na kosɛbɛ wa min ye nin ko in ye ko Maroc k'a bɛna ye coupe ta o san fo sisan a ma coupe wɛrɛ sɔrɔ dɛ a bɛ k'a ka dolo 2nan de ɲini sini ani Senegal bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛ dugawu kɛ sa anw kɔni ne kɔni ye wɔlɔfɔ ye dɛ ne y'a f'i ye k'a b'a mɛnna i bɛ Maroc la tuguni yan ayiwa nin bɛ tilegan in na taa bɔ dɛ
ni ala sɔnna ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini jeu concours an b'o lancer ni maa minnu sera ka jaabi sɔrɔ maa bɛ jaabi ɲuman 2 casque 2 bɛ ka d'olu ma fala ye ni ala sɔnna ma sini yɛrɛ an na casque minnu ye casque sɔrɔ an n'u jaw yira mɔgɔw la pour que u ka se k'a ye k'a dɔn k'a fɔ ko casque walima ja dɔ b'i bolo de voilà donc an bɛ jaw yira sini ni ala sɔnna ma ka tila ka jeu kura k'o lancer final ale ka bi ye match fitinin o tɛ yan coupe fitinin ye bi ye Nigeria ale ni Egypte ala ka se b'a gaye n'ala sɔnna ma